Mbalimao Anyakuma, très urgent et très grave. Et très chaud. Mali on va comment faire bi. Dimanche 27 avril 2025. Mali on s'achauffe. Mali ni guerre civile de Kasurumbi. Ala ka kulwala batandu na ci ala kanake. Ngala ngene tuyi. Wallahi Mali be ka kunda guerre civile de ka Mali. Parti politique mo borabi ukumana. Anya ye transition mo ye mo wera la botuguni au kofe. Ça ne se fait pas. Maliens, naman ko sama yere sur guerre civile kono. Na kerambe ame Mali nord be perdu parce que Algérie fana ko kata la frontière daele. France be ka kuma chama fo. Ne be mu fo Assimi Goïta be campagne de ke ka be 5 ans daele ma ko ka parti politique ci. Na ya ke guerre civile be wuli Mali kono ne de fle ka fanya na bi. Mamunu be ka bobbi u yo kuma mu fo me fe acclimat ya la Malien be kala me. Parti politique munu borabi et mon chamaya idée soutenir et par exemple Hussein Amion Guindou n'a pas photo là quand les politiciens dit dossier clé les contrôles à aller ministériel à cartement parti politique mo munu be ka bobbi ou ko olu dans les mouiller là ni dossier bu contrôle ou ka dossier na wuli olu kene be ku ka keleke ou jelen do fana sauf la bolikene flé olo ko songauma ni kelen pousser la main Malima ou une déclaration mi ke Assimi Goïta RD parti politique mo ko ka parti utechi kawa ko 50 di Assimi ma aramade yorobe bi do ibe bo meni dai do ite bo Malien parti politique mo ye mon défaut que les partis politiques du Mali exigent le respect de la constitution et des lois, respect du pluralisme démocratique, l'union et non-expulsion, la libération des prisonniers politiques, point de presse le samedi 26 avril 2025. Kokuka Morobla, awa Assimi Goïta, yo kuma fo, kuma munu don tien de dou. Mais fait Malien beka kuma iname. Parce que nous avons politiciens de Malien be poronti, oh politiciens be kele. Bon, on est dans une guerre civile, n'a yabol natolala. Parce que yo narratif de do, sorasi nye barake nous dit. Kol de kay même mou fo Malien ngena. Assimi Goïta be ka muna benne Malien ba don billahi. Malien on avait sur la wula kasi. Assimi be ka barado de ke. Ka Malien mo shikana ale jalaki. Ko ya jaka ke Mali kono. Est-ce que mo be jamana fo be baraketi? Be sike kuma enka. Assimi ka la unité parti politique doran chilié de. Assimi be fedi. Nale koko ke mo shikana fo ka ngena u amanya. O de fere be ka tege. Ayi yere wulu mo kele. Ka M5 mo kele. Dépend dans la tienne là, dépend dans la farafara là, dépend dans la tête à loi bounya. Aéré le loi doit s'y avec la loi fana ko violer. Mamumbo ko yali. Politicien mon mec à Bobby ou tchaman bari do, mouvement mec à préparer bi, a fana be songa bounya ni M5 ni. Il me ba fait don Mali ko la bébé mouvement. Imaye Assimi Goïta ka mo Mali transition mo maçon ou ka CICB ta ou ma soka boulevard ta ni nunu jolé flebi wallahi akli la ko politicien do tede billahi mo ko beni ko ko fe na ba kalama ni mouvement ni femme c'est pour ça nga mango Assimi ne peut plus tenir ni fien mo be kati ni fien beta na Assimi ne le flaka fanya na bi Assimi beta de mo fanya na de ayere de aramade yorobe bi do yibo mais ni dai do ite bode. Ou y détermination mi ge mbe faka vidéo na je fo kala ba ou y kuma munu fo ku ga moko ku préparer ko kere de bena damene de kere mu do ama fo ka Assimi ga ta ka bo fangala Assimi yere ke wali de bena Assimi ka fanga tie politicien me ka bo ma fo asko ka Assimi ge on mo fo non ni ay me ku soutenir ou ka hake de du awa tie de bubulo fana mbe misali akelindi awma Domina Assimi galon tike ka ndoro France la be baro nete France fe Domina Assimi galon tike ko France na ni phobie ne ko ngo tieta la ngo c'est faux Jomi se ka foko ne France mo koy Jomi se ka foko France ka ni khali wulu ni ay ni ko se ko tungara be France fe Mali ko ba ko ay na Assimi ne tay moy jamana ti joni galon ni propagande quoi Assimi yere bora ka jiebe na ka galon tike
ko farasi nana ni phobie ko phobie minena phobie tikimayi atara kaso mina mayi ama phobie yere fana yi donc galon ditu avec ko kele ne ke politicien na ne farasi ne asimi galon nora farasi la ne ko ngon galon na galon nora politicien fana oliye malien de farasi français te malien ngoni français ni e ne boraka ne bora vis-à-vis moi asimi galon nora farasi la awa politicien fana fleni ne ba na ma debe tie ne ka kele tie kele ni ne te tukun galon ko wala foka die ou ne te tukun ma mais c'est afli mais te tukun ma si kon galon donc au vision de awa politicien munu bolé fleur ou ma foko asimi ka fanga blade ou ko asimi goita be fe ko luka parti politique ci aw nya ngini ANR la 2021 ngo asimi ka parti politique ci amason ou asimi kele la ta constitution glatoni ka do o constitution kono ko parti politique te ci ko parti politique ko lu buga barake ko droit bubulu ko ko hake ngini ka klaki kali haramadem wallahi yera wolo mangi kale katla kasoso halala baratoyi wallahi billahi selon l'article 55 de la Cour constitutionnelle promulgué en juillet 2024 par le président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta, le serment du président de la République, je jure devant Dieu et le peuple du Mali de respecter et de faire respecter la constitution et les lois, de préserver le régime républicain et alors de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation, de préserver les droits et libertés de la personne, les acquis démocratiques et les biens publics, de garantir l'unité nationale, l'indépendance de la patrie et l'intégrité du territoire national, de me conduire partout en fidèle et loyal serviteur de la nation et de mettre tout en œuvre pour la réalisation de l'unité africaine. En cas de violation de ces serments, que le peuple me retire sa confiance et que je subisse la rigueur de la loi. Et Allah, Asimiko Kali Kali, Kabenani démocratie madi kono, Kali bi Kali, Ka ale constitution be madi kono, Asimiko Kali Kali alala, ki Kali malien nye. Ko ala nyabala ko malé nyabala la qualité mali constitution qualité violé ko sharia o sharia ba to ale bo violé qualité ko na le o ke domi ko malien beka daji to ale ko chamachara ko malien beka tiga ale la aita google la kata sebe ko mali constitution meka ko be fe beka ko ina men galon kelen tala wallahi ninga tunga chantika galon tika wi est-ce que malien ba do constitution na fa emi constitution manga violé wallahi ni e constitution violé coup d'état ni politicien go kaka constitution bunya roni politicien ma constitution te ko asimi yere de constitution glanga blay awayi kali alala e malon ay kali fembara ala asimi kali alala carte constitution soso mais asimi fle ko soso bi ali politicien go ko beta CCB la maso ou transition mo maso ou ya ko munu ou ye ka ou bani ukuka hake dingini alors kali kate machi bali ki hake ngini asimi ni kale kan ke dominer kashira ngo asimi erreur badike ngo dondola en tant que militaire ngo dondola ngabe sigama nta sigide ama odo ko sabe fara ma de yoro be bido mais ni dai do ite bo asimi re kuma kan flene men asimi re kuma kan fana kala c'est-à-dire que ayre dada ayre churun quoi donc politicien bu jodi kabi bu jodi kashini na asimi ko kabe trani ni aventurer kabe sandru were da ayre ma na simi ko kale be sanduru transition were ketuguni kabe parti politique ci o koro kay ay kali ala ngalonka ala tikerala malion tikerala awa ala ta akonya ta nyanya ne de fle ko fanya na bi ay kali de ay kali fana awa fleni politicien nous déterminer nous ka fanya na fana mamu be parti politique ni nyamugala il y a des gens très crédibles par exemple je donne Hussein Amion Guido ayi kali ne mu flene ne ibeka ka ministre koroni agogo dossier taleka dossier kila taleka uyu kale fana ko kalembe kade il y a Mamadou Koïta, il était le ministre des Affaires étrangères de Ibeka. Amadou Koïta ne ta Amadou Koïta ka shwene ko kalama ntle kilima me ka shwene ke. Oh, politicien zone nous asimi ka gouvernement ono.
Malien kolosi a gagné ele quoi. Ni ma munu flek ka boka kuma. Ko parti politique ou do. Nous jeli nous mo fa yana de. Me fa ko nye la kana bi. Asimi te ka parti politique ci ko malien ka hage do tede. Asimi be fe ka malien bali ka kuma di. Asimi be fe de ka malien be dasiri. Ka be mako sa ka be to che ka ngalo ndoro bela ale kelinga yi ka fo ka le kele di kai. Aka fo ko malien be mai parti politique mai M5 mai yere wolo mai masa jubaru karamogo mai malien shi mai mali wulu mai mali jakuma mai ale asimi kele di kai. Hali wulu ni ne fana te da kunguru la fe shi mai mo shi mai mali koronalite avec a barako de ka do be ga famia do be sinogola munu be sinogola lu ba sura ta avancer la wallahi na ma ko sabe guerre civile wuli awana e guerre civile wuli abe loi violer munata na e guerre civile wuli dongo dum wallahi diebe be ni dadu mali kungura ne te fo de ka ke quoi ni politicien bora dongo na simi mo flambe mo kele fagola ou be kodo ga do soro wallahi na man kolosi ni force internationale ma intervention ke kashi bonte ke bon asini be ni wo me ka ke baba ko kono na man kolosi do la me en conflama sur kilal tambulu on be sinola Algérie sigile ne be ba ko gingimba asini goita kumangan ka ali damaga ni ko nan watila o te mo la me kata taïwan nous massa jubaru kata taïwan bo des gens des vouriens kuma yarsi mademoiselle 70 ans kuma yarsi ali non che kuma yarsi de pala ka da sambi olom la do de aka koran ni shogeli kuma yarsi de pala ka da jima ka kuna ama kunko musokorwa kunko bali mogolongolon che ko kenyon ka ay che politicien tegara la bide Assimi Goïta ama mo wala blaka mali parti politique kere fo glomina tayru be glomi fa be boga kulushida en soulard yabe tayru ba te geni de tayru ba ta sambi worola tayru ba chokoroba ndi ima ya fo ka konu ngolo chokoroba do tayru ba be 60 ans bobi awa be glomi fa be nyegene ke kulushida ni terba shu glola billahi avec téléphone de tagi wole avec jeudi avec glomi mi billahi hali glo caché taruba bo ani clé tora kabo ni taruba mi kerebe ni mi klosa glo fere be wula fe c'est dans le colique amata mo gore ta fo mo langulu joint minaw glominaw banenikalaw fanenikalaw Jacques Bower Massa Jubaru Jacques Bower Massa Jubaru comme Mamadou Traoré dit Jacques Bower o minela musoko de la primature la mo ma fode Mali service de renseignement de afo shogali ngena ko ka Jacques Bower bla kame muso o kumetani muso di primature la kata muso ko ke jena kelaw mo langulu glominaw ko lu ke nyonga ko le o ka genesi Massa on ne peut pas attaquer Mali jeunesse place là anga ni yoroni kala folo anga ni yorla mede malien mone mone do namba de anga ni yorla kala folo mo kon déterminer no de anga la me folo vous vous demandez d'être prêt camarades êtes-vous prêts merci beaucoup. Les partis politiques de Mali informent qu'ils rencontreront dès aujourd'hui toutes les autorités morales, associatives, syndicales du Mali que nous prendrons à témoin devant les Maliens et devant l'histoire. Aucun conseil, aucun apaisement n'est superflu pour le Mali. Aucune concession n'est à négliger pour le Mali. Les partis politiques du Mali exhortent nos militants et militants à se mobiliser. Nous demeurons attentifs aux conclusions de la phase nationale à partir desquelles nous établirons un calendrier d'action. Nous réitérons notre demande adressée aux états-majors politiques à partager et à expliquer aux bases des propositions consensuelles concernant la révision de la loi 05-047 et à veiller à la mise en œuvre des recommandations des aides. Abela de Aïssa.
parti politique mo ko ko perale non de awa na uto alien non to e boulevard fa awun se ka boulevard fa ay jamana dingena ma bekele awni dina ngolo ni beka ya yebi c'est la plus grande honte du siècle mani ni malien fait politicien do mai mais ko politicien be mai on galo inde par exemple bere be ka réagir avec mo fait do M5 mo ko 80% be benna maintenant exemple do ira la samme. Vous voyez que les terroristes commencent à prendre de l'ampleur encore dans le nord du Mali, les petites nouvelles qui m'arrivent. C'est-à-dire, vraiment, Assimi, c'est un vaurien, quoi. Moi, ça me dépasse. Il est nul, ce garçon. Et ce n'est même pas lui qui gouverne. Avec le bala, ni doyen panafricain, Dieu sait qu'on est panafricain. Bête qui est assimilable. On a comment dans le Mali. Ça, c'est la marionnette qu'on met devant. Dans le nord du Mali, les petites nouvelles qui m'arrivent. C'est-à-dire, vraiment, Assimi, c'est un vaurien, quoi. Moi, ça me dépasse. Il est nul, ce garçon. Et ce n'est même pas lui qui gouverne le Mali. Ça, c'est la marionnette qu'on met devant. Donc, avant ça, on a fait toutes les études techniques. Ça fait combien d'années ces gens-là sont là, surtout Koïta au Mali? Qu'est-ce qu'ils disent? C'est des slogans, ils lancent des... Qu'est-ce qu'il y a de concret? C'est pour aller taxer les Maliens ici, les coups de téléphone, aller commander à droite, à gauche, monter les Maliens les uns contre les autres, voilà, pour essayer de s'asseoir sur le pouvoir. Pourquoi? Pour permettre aux Occidentaux de continuer à piller le Mali. Mais je vous dis, cette histoire du Sahara, la seule façon dont nous pouvons sauver le Mali, c'est de continuer la mobilisation. En sauvant le Mali, on sauve toute la Goïta et les Occidentaux. On ne le fera pas. On ne le fera pas. Ça va nous coûter ce que ça va nous coûter. S'il faut que je me lève tous les matins pour m'adresser à ce minable, ce misérable appelé Koïta, je le ferai tous les jours. J'ai dit à Tiani, ne tente pas de faire des jeux. Donc, à bête là, bête qu'elle doit là. Bête qu'elle doit assimiler. Et puis, ne me la commando n'y a pas malien, il y en a quoi. Il va donc assimiler Koïta avec un monde malien. Abado président Assimi Goïta avec un monde malien. Ka malien be bla nyona ka be kodu nyona ka be to tien ni turu masima domina iwa pour turu masima ma ka stratégie ka be bla nyona ka be kodu nyona ina fo farasi munke wala sa ali kelinga yi abe be to tien ka be image la nogo aba mo ci te sali mare de be se mo mare isra Assimi Goïta makara ima sa makara isra ma be sima ni e façon de nyumai e nganige kai Assimi ba ngini ki kele ata ngini ki la avancer Mali woro même c'est la kele ndawma shogal ko kala maiga oye shogal gan domina ka dien kalo menorala shogal bora ko kala be transition soutenu abolo ko saranya de don quoi tu sais nini horon kolon jera avec atande quoi shogal oye shogal gen o bera shogal ko ka transition soutenu o ma Assimi Goïta mbode ou tara dossier kolon den do glan ko shogal le war chouin ay chokroba gen galunga sa nu ye mo fa la ou bi ko horonte nu ye quoi billahi tabayi malen jogo tula ne taro nu ye jamana de mu ye mo kuna quoi no horon jogo ten na ay chokroba gen mo bo kan galon do la mo bo si ça be bo kabeta ko o ye war chouin Karama Denginika, Karama Denginika, nous c'est des bandes de criminels quoi. Si ça trouve dans la Shogel là, où il y a un Shogel, il y a un Shogel Borak ou frappé, Shogel les conférences qui sont assez nous contrôlent parce que Moromoudou, Temoro Bouyata ou quoi. Ça nous, on veut pas savoir que vous avez timina quoi, ou idéologie de, ou les bénis sur assez nous kuna. C'est des gens très limités, ou te faut y calama. Ça ou bien faut ou nous au gland ou là qui vous saigne ka betien ou que ce gars-là 6 ans ni a yali chogal karara ka boka vidéo ke ko ka ou frapper parce que mo ere bunya mo bunya ta ou te quoi ali ou bunya tout ere bunya c'est des malhonnêtes 6 ans trouver politicien là ça là toujours aller dans les cafouillages avec des problèmes de quoi est-ce que Mali mako ko menna no katira
watina Algérie be ka communication en contrôle e be ka malien wara o kele o to tien souci foi ta la armée ka côté là souci mbala o musoko ni war ko ni c'est la honte JBI donc te ko duguli donc orote men ko fa ka bala mena fendo ira la quoi Changmar Sissoko bora ko parti politique ni ci tale ka kinata angoro la me ni besina ko obena parti politique shilaki mo bi pro oluka muna ke la wure bandala minka juni be jamana ta kuma jamana ta mun mani tawashi ni ka cha Malien je vais me faire beaucoup Changmar Sissoko te mo ko nyai Changmar Sissoko mo ngena ma di abe mo ngena ma fe do abe ni mouvement ina ni mouvement kurambe ka ulia ni pisane no de yala Assimi Goïta hina be ga dem de division folo donc vraiment amba fo Malien ngena et président Assimi Goïta re kalili mu ga fana fle au bureau fle. Et cette cérémonie solennelle suivie devant la Cour suprême qui m'installe dans la fonction du président de transition, j'entends imprimer une nouvelle dynamique. La nouvelle situation nous offre l'opportunité de remettre le processus de la transition dans le sens souhaité par le peuple. Les défis sont immenses, les attentes légitimes du peuple sont aussi grandes. Nous devons cependant renforcer notre résilience et notre espérance pour une meilleure vie. Il s'agit en effet, sur la base de la feuille de route, de conduire la mise en œuvre des actions prioritaires nécessaires à la réussite de la transition, notamment l'organisation des élections crédibles, justes, transparentes aux échéances prévues. Soit 1,8 million. Voilà. Quand il y a priorité à l'élection, il y a ok à moquer. Et il cali. Bon, tu sais, Horenya ka kelengui. Ero ko se kuma nga kewo. Burkina ka conscience ispa e nana ke Mali conscience ka e erreur chamanke il faut pas chamanke il ko chamanke vraiment sensima kala ko wallahi donc Mali on bora kan yoro di rawla ka fana cher la Assimi Goïta ay abega Mali bla ka tasram ka ate faire ko de mais ala kana fengen Mali bon Malien fa bebe France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no la be Senweb application télécharger ka téléphone konona na Senweb application télécharger semaine mbaro na ko 16 code promo abene se wutu ngara ka code promo do urgent Senweb yera photo fle na Senweb application télécharger don abene ka code promo do de ka code promo to ko de ko urgent na urgent do toro 10 € be na ka compte kono o ya reta ko fa ba ka bank information be du aga Senweb application konana na aga bank information be do kono aw so mo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun aburu ka orange numéro arrêté anu to mo ko Canada na waru ci mo ba so orange Mali la sur place waru ci ko fala to me kele sara waru ci ko fala na sabana bara 1,99 €, c'est 2 € o de ko do aka be ciao.